An filɛbagaw ni an lamɛnbagaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma. Bi ye araba ye tubabukalo tile 22 n'o ye mɛn kalo ye san 2024 aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila. Maa minnu ka yɔrɔ tiɲɛna safokaw fɛ ni u bɛna taa kɛ panneau solaire dilanyɔrɔ ye énergie la olu y'an ka maa welelen ye bi wulada in na nka yan'o cɛ kibaruya minnu bɛ an bolo Bamanciwale ni Ɲugawale kɛbaaw wulikajɔ kɔni bɛ ka kɛ olu kama sa Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ min y'an ka wolomasiri tabaw ye maa kelen bɛ a la sa ale kɔni kun bɔra sɔrɔdasiw ka daga yɛrɛ kɔnɔna na ka taa kɛ Bamanciwale kɛbaa ye ale kɔni fagara bi an ka finitigiw fɛ an sɔngo o marabolo kɔnɔna na min ye kalata ye kɔlɔlɔ min bɛ se ka bɔ o la sa kitakaw fɛ yen musow olu kalanna o ko la nka o dugudenw olu y'a yira k'a fɔ k'u ka dugu min bɛ yen n'o ye tojeli kosa ye ko yen kɔni ko min ye Bamanciwale ni Ɲugawale kɛbaaw ye olu kɛlen don ka wulikajɔ boloda ye ka maaw bali sunya na u bɛ baganw suɲɛ cogo u b'a suɲɛ ten Mɔptikaw fɛ yen kɔna ale sɔrɔdasiw sigiyɔrɔ min bɛ yen n'o ye pɔstu ye bin taara kɛ yen kan seliba hukumu kɔnɔna na wɔlɔfɔw y'u jigi kɛ Mali ye kɛmɛ saradala k'olu ka bagan 61 ko o nana ta Mali la yan ɲina Usman Sonko ni ale ye wɔlɔfɔw ka premier ministre ye ale ye activiste kelen ani wajulikɛla dɔ minɛ ka bila kaso la ko sabula u ye fɛn dɔ kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ min bɛ tankari kɛ ale yɛrɛ la Tchadkaw fɛ yen premier ministre n'o ye Succès Masara ye ale ye walan sɛmɛ bi CEDEAO députés k'u na wuli ka jɔ kɛ ko yaasa Mali Burkina Niger olu bɛ se cogo min na ka segin ka don u ka gun kɔnɔna na ko kura tuguni fala ye Kucalakaw fɛ yen ko salati sɔngɔ yɛlɛla han a bɔra 20 na ka taa yɛrɛ sɔrɔ 60 la n'o ye Kucala kɔrɔ Bamakɔ yan kɔni an t'a sɔrɔ ba fila bɛ ko min ye sifinw ka bɔlɔntan ye k'a bɛɛ lajɛlen jɔlen don nin waati in na kun jumɛn nana n'o ye an na o ɲɛfɔ maaw ɲɛna tour cycliste bi Mali ye prix bɛɛ ta fala ye premier ani dernier an ya ni course banna ba chacun u b'a fɔ ko jɔyɔrɔ 3 Mali ye premier a kɛra deuxième ka kɛ troisième ye hali u ye boli ni kunkurunin minnu kɛ ka bɔ yɔrɔ la ka taa yɔrɔ la Mali y'o bɛɛ cɛ ka bɔ mɔgɔw ɲɛkɔrɔ kunun an fana ma fɛn sɔrɔ dɛ n'Ala sɔnna a ma min sɔrɔl'o la an n'o da bɛɛ lajɛlen tulo kan sɔɔni sisan Jani Point ML FM ale sanfɛla la babu bɛ daminɛ ni wolomasiri tabaw ka wulikajɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ye wulikajɔ min n'o tun bɛ guruma kɔnɔna na Bamanciwale ni Ɲugawale kɛbaaw ka dagayɔrɔ minnu bɛ yen fanw na u y'olu bɛɛ lajɛlen da walo san 2020 min ye Bamanciwale kɛbaa dɔ ye ni ale yɛrɛ tun ye adjoint ye Mɔku kɔnɔna na ale kun bolila ka t'i daga an sɔngokaw olu fɛ yen kamalen a tɔgɔ de ye ko Sule Suna ni ale yɛrɛ ye lieutenant ye ale n'a nɔfɛmaaw kɔni olu da walona k'u bɛɛ lajɛlen fa min ye an sɔngo mara la n'a ka kɛlɛkɛcɛw bɛɛ lajɛlen sɔrɔdasiw ye minɛn caman minɛ u la Wataguna ale commune kɔnɔna na baara min bɛ senna armée bolo u y'a yira k'a fɔ ko a bɛ to senna i n'a fɔ kunungo u ye wulikajɔ min kɛ ANEFIS ale ni Menakakaw fɛ yen ni Ɲugawale ni Bamanciwale kɛbaaw k'olu da walo DIRPA ale kɔni bɛ ka ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen di maaw ma u ka bɔlɔlɔ sira ale fɛ gendarme kelen o fatura maa wɛrɛ o jogina duguden 4 olu fana fatura nin ko in senfɛ min ye bingali min tara ka ɲɛsin kɔna ale pɔstu ma n'ale bɛ Mɔpti mara la dugudenw y'a yira k'a fɔ ko min ye Bamanciwale ni Ɲugawale kɛbaaw kɔni caman nana firi yɔrɔ in kan u se an'u ka mugu wuli si ma kɔrɔ ani si ye gendarme minnu tun bɛ yen olu ka pɔstu a kɛra o yɔrɔ de la kɔna ale donda yɛrɛ la waleya in kɛlen kɔfɛ u ka sɔrɔ ka duuru don fiɲɛ na ka taa ni u yɛrɛ ye jɛkulu marifatigi lakodɔnbali ninnu u ye jigini fana kɛ Gungo ale ni tojeli ka fara Koyisa kan ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ Gabero commune kɔnɔna na Gawukaw olu fɛ yen u y'a yira k'a fɔ ko maa ninnu nana waati min u kɔni ye mugukan guwan kosɛbɛ mugukan bɛ ka guwan tuma min na sanfɛla la bagan misɛnninw min ye sagaw ye ka taa se baw ma
sɛw ni kulo ni tɔngɔnɔ u y'a bɛɛ lajɛlen salo ka bɔ dugu kɔnɔ ka taa n'a bɛɛ lajɛlen ye maa si t'a dɔn u taara yɔrɔ min hali misidennin minnu bɛ yen u m'olu si to min ye tojeli ale ni koyisakaw u ko k'u b'a ɲini wolomasiri tabaw fɛ u kana olu dɛmɛ n'o tɛ nin waati in na olu sɛgɛnnen don kosɛbɛ o gawo kelen in kɔnɔna na hali bi jɛkulu minnu bɛ yen n'olu bɛ wuli ka jɔ kɛ gawo kɔnɔna na k'a jira k'a fɔ ko olu ye fasodenw ye u bɛ fɛ u ka sigida ka lakana olu y'u ka jɛrɛba daminɛ kunna siniko gawo kɔnɔna na min ye fédération des forces de résistance ye u y'a jira k'a fɔ k'u b'a fɛ k'u ka baaraw kurakuraya fasodenw ka tɔnjɛkulu don tɔnjɛkulu min ka wuli ka jɔ kɛ kun ye ka wolomasiri tabaw ni jamanadenw bɛɛ lajɛlen dɛmɛ maaw n'u bolominɛw bɛ se ka lakana cogo min jɛrɛ in kɔni kɛnɛ kan min ye gawo yɛrɛ ma mafalen bɛɛ lajɛlen ye diinɛtigi laadatigi olu bɛɛ lajɛlen b'a kɛnɛ kan u y'a jira fana ko barosigi kɔni bɛ to senna sa fo ka taa se mɛ kalo in ale tile 15 tile 25 ma n'o ye sibiri nata in ye kitakaw fɛ yen yaasa ka se ka balawu k'o si faga kalata waati musow olu sen don ni o ko la sa kalatako hukumu kɔnɔna na o kɛlen don baara ye baara min sigilen don kitakaw fɛ yen ko ɲɛmaaya tun bɛ maa min yɛrɛ bolo sa o ye kita guvɛnɛri n'o ye dawuda mayiga ye min ye kita yɛrɛ kɔnɔna na politikimaw diinɛtigiw ka taa se kabilatigiw ma fasodenw ka tɔnjɛkulu bɛɛ lajɛlen nana fara ɲɔgɔn kan baara in kɔni sigira sen kan maa minnu fɛ sa o ye ODHP maaw ye u y'a jira k'a fɔ fana k'a kɛ kun ye ka se ka kalata sanuma k'o sigi an ka jamana kɔnɔna na n'o ye parɛmu ye o bolofara dɔ don PNUD ni ONIFAM olu ka dɛmɛ bɛ waleya in na ka tɛmɛ ministère de l'administration territoriale ale fɛ banabagaw fɛ yen dɛmɛ tora ka se muso npogotigini 282 ma olu maa minnu bɛ yen ni degun bɛ olu ka dumuniko la sa malo kɔni o de juru ma banabagaw fɛ yen min ye kilo fala ye anw kan ka taa nin kɛnɛ kan koyi 100 kilo kelen npogotigini 282 ka tila ka donbolo da o kan waleya in k'a kɛra maa min fɛ sa o ye ONG Fadima ye Fadima ale yɛrɛ ka baara nin bɛɛ lajɛlen kɛ sa yaasa npogotigiw u ka n'u kɔ don kalanyɔrɔ la min ye projet Suède ye ale de kɛlen don ka nin baara in bɛɛ lajɛlen sigi sen kan Bafulabekaw ndulati olu y'o dulon u fɛ yen ko kun jumɛn in na min ye denmisɛnninw ka ndulati ye denmisɛnninw ka fitiridafɛ balɔntan tileganfɛ balɔntan wulafɛ balɔntan sɔgɔmadafɛ balɔntan k'a bɛɛ lajɛlen jɔra fɔlɔ ko fo min ye denmisɛnw ye fala ye k'u ka taa kalan kɛ ko ɲɔgɔnda waati de bɛ yen sisan wa ko kupu dɔ kun dalen don denmisɛnnin caman yɛrɛ kun kalekan ye ko o kupu in finali ka taa samedi don u ka farikolo ɲɛnajɛ ɲɛnabɔbaw ko yan tɛ parce que dugu denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen taatɔ de don koyi ko dɔw taara olu kan ka taa don surasiya la kayikaw fɛ olu bɛ t'o baara la sɛnɛkɛlaw olu jatelen bɛ sen na dɔw fana taara olu kan ka t'o kɛ examenkɛlaw n'o ye defukɛlaw olu b'a la ko n'o kɛra ko dugu tɔw bɛ to mun ye u ka district de football ale ko ka balontan bɛɛ lajɛlen jɔ fɔlɔ ko fo ni ɲɔgɔndan ninnu bɛɛ lajɛlen ka ban tuma min na salati k'ale sɔngɔ yɛlɛlen don kucalakaw fɛ yen dɛ nin y'a kalo 2 ye salati kun sara kelen o ye dɔrɔmɛ 20 ye bi ko sara kɔni k'o ye 60 ye salati dilannaw ni jardintigiw ko tiɲɛ na ko tile ko o de bɛ ka dadigi u la n'i y'a turu yanni i kana i bɛna sɔrɔ a bɛɛ salen don tile y'a bɛɛ faga k'a da tayi a tɛ se ka wuli u kɔni b'u nɛgɛ sa min ye kati gɛlɛnw ye ko kɛra cogo cogo dɔw bɛ ti sa o olu de mana wuli sa o de kɔni o de feereli ko o de sɔngɔ gɛlɛyalen don bi seliba ale hukumu kɔnɔna na wɔlɔfɔw ka minisiri min b'u ka baganko kunna ale bɔra senegalikaw fɛ yen ka na tile 2 baara la an fɛ yan a y'a jira k'a fɔ ko bi ko mali baganw ni ɲɔgɔnna tɛ yen an fanfɛ bolo in si la o de la senegali kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko degun o degun n'o bɛ bagan donni na plakiw laissez-passer min ye yɔrɔw labɛn u bɛ se ka taa saga feere yɔrɔ min na ka ɲɛ u nana ka n'o sɛbɛn bɛɛ lajɛlen di minisiri n'o ye mabuba njayi ye ale yɛrɛ nana ka t'i ɲɛ da garabali fana ka sagaw bɛ sɔrɔ yɔrɔ minnu na a ɲɔgɔnna min b'an fɛ yan n'o ye yubaba ye a n'o ye tɛgɛnɔ bila sɛbɛnna tɛgɛ min b'a to an ka saga feerelaw u bɛ se ka taa wɔlɔfɔw fɛ yen wɔlɔfɔw ye tɛgɛnɔ bila sɛbɛn min na fala ye 100 sarada la u ka selima saga k'a 61 bɛ bɔ mali la o kɔrɔ Moritani ni Niger na kɛ k'a tɔ dafasa kɛ ani Laginɛ k'a fanba kɔni ko bɛ bɔ mali la o tɛ biko ye han o tɛ biko ye dɛ kuma bɛɛ kɔni ni seliba sera
tiɲɛ don sa n'anw ka sagaw ser'u fɛ u kɔni bɛ t'u tulɔ k'u fɛn k'u dilan k'u ɲɛ f'i bɛ fili i ka saga ma wolofaw bɛ se o la dɛ nka saga mara o de ka gɛlɛn u ma ko nin sɛbɛn min kɛlen filɛ nin o bɛna n'a to sa degun caman bɛ yen bagan feerelaw ni bagan lamaralaw yɛrɛ kun y'o yira wolofaw la ka caya ko ni nin ko in kuma sera dɔrɔn olu bɛ degun sɔrɔ k'o si tɛna na ye zen nata la CEDEAO ale ka wasabulon min bɛ yen n'o ye min bɛ sigi Abujakaw fɛ yen u ko ko zen ta k'u ka baaraw k'olu bɛɛ lajɛlen taara kɛ Nizeriya dugu min na o tɔgɔ ye ko Kanu lajɛ in kɛnɛ kan sa k'u y'a ye k'a fɔ ko Niger Mali ani Burkina olu wasadenw k'olu kun tɛ yen ko min ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sa CEDEAO wasabulon mɔgɔw tɔgɔ la k'u bɛna o de sigi a bɛ fɔ o ma ko commission ad hoc u ka vice président min bɛ CEDEAO kɔnɔ n'o ye Jibril Boro ye ko ale kɔni y'a yira k'a fɔ u ka lajɛ dayɛlɛli la kunungo n'o ye kalo in tile 21 n'o ye CEDEAO session filanan ye kanukaw fɛ yen k'u b'a ɲini Mali Burkina ani Niger fɛ sa u ka segin ka na CEDEAO kɔnɔna na maa ma falenw kɔni u y'olu ɲininka k'olu ka se ka wuli ka jɔ kɛ ko ka mission sigi sen kan yaasa député minnu bɛ Burkina n'o ye olu ka CNT ni Mali CNT ni Niger ta ye k'u ka t'u nɔfɛ ko siɲɛ wɛrɛ lajɛ la u ka ye a kɛnɛ kan Américains ka Sénat ale ye u ka wolomasiri tabaw wele k'o ɲininka k'u b'a fɛ k'a dɔn kun jumɛn de la u balannen don farafinna jamanaw na ka t'u sigi n'u ka sɔrɔdasiw ye musaka minnu bɛ di u ma k'u bɛ mun baara de kɛ ni a ye Falaye kumaba fɔra yan dɛ Américains ka chef d'état-major ko k'olu sigikun ye farafinna min ye olu bɛ wari ta k'a don min da fɛ k'o ye Irisi ni Chine olu kana se sɔrɔ farafinna jamanaw la ka taa yen kɛ u sigiyɔrɔ ye dugujukɔrɔ nafa minnu bɛ yen ko olu b'o o fana kɔlɔsi yaasa o bɛɛ kana taa o jamana kelen ninnu fɛ u y'a yira k'a fɔ ko nin laseli in kɛra ka tila k'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ maaw tulo bɛ a la ko nka ko farafinna yɛrɛ ka nafa ye min y'a la ko o kuma ma fɔ cɛ in fɛ a kɔni ko bi k'olu ka jamanaw kɔnɔna na maa mafalen minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ lamɛrikɛnw yɛrɛ ye san kɛmɛ fila baara la k'a fɔ ko ɲɛsigi baara ye nin ye olu ko guerre mondiale filanan bannen k'u tun ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan k'a fɔ ko Angleterre bɛ kuma ninnu tɔgɔ la France bɛ kuma ninnu tɔgɔ la ko o kɔni tɛ se ka to sen na cogoya si la sisan u bɛna wuli ka bɛn ni mun ye o ye an ka fɔnkɔɲɔgɔnkɔ de ye n'Ala sɔnna a ma sini an bɛ ji da nin ko tɔ sɛnɛ kan sabula bi an ka waati ale koronnen don kosɛbɛ Success Masara na ale ye Tchadikaw ka premier ministre ye ale ye walan sɛmɛ bi a ko maaw ma ko ale ye walan sɛmɛ ko élection banna ko min ye président ye k'o ye se sɔrɔ n'o ye se sɔrɔ o nana gouvernement kura sigi ko kalata min kɛra mɛkalo tile 6 ko ale kɔni y'a dɔn k'a fɔ ko ale ma se sɔrɔ ale kɛra filanan ye ko o n'a ko cogoya la bi ko ale bɛ baara bila k'a ka démission papier di président ma a na danaya da maa ka sa min na se ka sigi Togokaw fɛ yen wasabulon maaw ko olu ye baara daminɛ wasabulon ale kun sigikunba ye min ye sariya sunba kura min taara u fɛ yen ka se ka o don ba la Falaye sariya sunba kura in ko cogo di n'i ka wasaden ka ca wasabulon kɔnɔ président bɛ ta e ka mɔgɔw la Fɔri Ɲasime dun kalata tɛmɛnen Togo wasaden bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan a bɛ bɛn 113 ma ale kelen ka mɔgɔw ye 108 sɔrɔ k'o kɔrɔ ko constitution tɛmɛna ni constitution tɛmɛna ale ka parti a bɛ se ka maa de sugandi sisan min bɛ kɛ président ye san 6 o san 6 dan foyi t'o la tuguni i y'a faamu wa n'u ye fɔri ta zen ni élection député sigi wɛrɛ kɛra tuguni n'u ɲɛsi fɔri ma a bɛ to yen wa kabi sisan a tolen don ye fana ko sabula fɔlɔ mun tun b'u fɛ yen o tun ye jamanakuntigi kala bɛ ta ale ye k'ale sigi sisan kala bɛ ta wasadenw de n'olu sigira i n'a fɔ Afrique du Sud ta bɛ cogo min u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ sa o ko kɔni o ye ka taa fuguri bɔ daba da la ye o baasa kɛ e kɔni e tɛ ta ye o e ni ne ni Falaye anw tɛ se ka ta nin kɛnɛ kan ye ko min ye parti UNIR ye n'o ye Fɔri Esosina Ɲasime ka parti ye k'olu kɔni ko kabini 2005 u bɛ fanga la wa fana ko n'Ala sɔnna ma ko don nataw la ko Fɔri k'u bɛna n'a sigi golo kan ko kura san 6 kura k'o d'a ma ko n'o banna k'u bɛ taa élection législative la o élection législative mana jaabi di u bɛ tila ka maa wɛrɛ opposition nka i t'o ni jamana na a bɛ gɛlɛya dɛ
Sénégal kaw fey activiste mbe nu ba fama sa ko Ba Jakate ale nu ka wajulu kala do be ko Sheikh Ahmed Tidiane Ndaw kulu bela jele minna ka bla kasula Dakar kaw fey ko sabula bololo sanfɛ cɛ ni cɛ ka musoko kɛ ani muso ni muso ka musoko kɛ na abe fo ma ko homosexualité k'u ka premier ministre a da do kuma min na ko olu y'o fɛsɛ ko wala ko bɔ ɲɔgɔn na video in kɔni kulunguluna ka taa fan bɛɛ fɛ a na kɛ u tunna Usmane Sonko la ale fana y'a ta da bɔgɔ jeninen ka procureur o y'u wele ko n'Ala sɔnna ma araba nata in u ka kiiri jaabi o na do u ma sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na ka kɛ n'u ye kibaruya minnu di bɔlɔlɔ sanfɛ maliyɛn balɔntana min bɛ n'o ye Mohamed Kamara ye camancɛ Monaco kaw ale ni Faransi ligi olu tun ye wuli ka jɔ kɛ k'a jira k'a fɔ ko a ye cɛ ni musoya majamu ni sɛbɛn min dogo ko u ma jɛ ni o ye u kun ko ko tɔn k'a kɔn a ka tɔn n'o ye Monaco ye o président bɔra ka kuma bi fala ye ko u bɛ yafa ɲini Faransi championnat labɛnbaw fɛ u bɛ yafa ɲini Faransikaw fɛ ko nka ko min ye Mohamed Kamara camancɛ ka dulonni ko ye ani ka ɲangini ta k'olu b'o dilan so kɔnɔ dɛ k'o tɛ maa ka sira ye ko olu ka tɔn kungo de ko wa fana ko ɲangini foyi yɛrɛ tɛ se ka ta ka ɲɛsin a ma koyi u bɛ ka min fɔ balɔntana hakilina de b'i la kuntilenna de b'i la diinɛ b'i la taabolo b'i la n'i ka fɛn o fɛn n'o tɛ bɛn ko nin yɛrɛ ɲɛna o ko n'o tɛ ko dɔw b'u ban ka jouer de ko o min filɛ nin ko camancɛ ma sɔn o ma ale ye nin de kɛ ko wa fana ko min ye Monaco ye o b'a kɔ bi o b'a kɔ sini ni Ala n'a kɛra sɔnna ma ko u bɛna ko k'a ko lajɛ tour cycliste i b'a dɔn ko a bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ taga wɔɔrɔ de fila kɔni o binna ka bɔ a la ka ban Bamako Buguni o kɛra kunu min ye Burkinabéw ka Mohamed Ilbudo ye ale ye se sɔrɔ o la ka Yaya Jalo d'ale ka Dawuda Jire ka bɔ Mali la o kɛra sabanan ye bi Mali y'a bɛɛ de cɛ u wulilen sɔgɔma 9h u taara jɔ Kebilakaw fɛ yen min kɛra o la Maliyɛnw ka Dramane Togola ale y'o ta min ye show point filanan ye o kɛra Kumantukaw fɛ yen Baba Kuma ka bɔ Mali la o y'o ta ko yɛrɛ kuncɛliba sa ka bɔ Kɔlɔnjɛba ka taa Ɲɛnakaw fɛ yen fɔlɔ o kɛra Yakuba Jalo ye o ye Maliyɛn ye filanan o kɛra Musa Togola ye o ye Maliyɛn ye sabanan o kɛra Yaya Jalo ye o fana ye Maliyɛn ye fala ye ninnu de ye se sɔrɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen na bi ka kɛ ni turu ta ko filanan ye an kun b'a fɔ k'u ka musaka ko gɛlɛyara musaka dɔɔni sɔrɔla u bɛ ka taa baara kɛ nka jɔrɔnaba min bɛ yen o ye n'u ma lakanabaa sɔrɔ Kucala étape ale bɛ sɔn ka bɔ a la parce que u ko ko u mago bɛ lakanabaaw de la pour que ka se ka tour sécuriser est ce que a kɛlen tɛ de n'u bɛ ka taa dugu min na o dugu mɔgɔ bɛ lakanabaa d'u ma pour que ka se ka continuer n'o tɛ kɔni sisan u bɛ don Sikaso n'u donna Sikaso sini sɔgɔma u bɛ munumunu Sikaso kɔnɔna na a bɛ fɔ o ma ko Territorium n'u y'o kɛ k'o ban pewu ni min ye se sɔrɔ o la o dugu mana jɔ u bɛ sɔrɔ k'u kunda Kucala kan nka Kucala de jɔrɔ b'u la bi a sécuriser ko ka bɔ Sikaso ka taa Kucala boli min kan ka k'o kɔnɔna na lakanabaa ko jɔrɔ o bɛ u la an bɛ dugawu kɛ sa Tour cycliste du Mali maa minnu b'a kɛnɛ kan n'o ye jamanaw ye Mali b'a la Côte d'Ivoire b'a la Benin b'a la min ye Niger ye Burkina Faso ani Maroc olu bɛ nin ko in kɛnɛ ka fala ye sɔɔni sisan an ka maa welelenw an bɛ olu ladon an ka kɛnɛ kɔnɔna na yaasa ka se ka dɔ fara Mali kuran fanga kan cogo min na jamanaden bɛɛ bɛ se ka nimisi wasa sɔrɔ jamana ɲɛmaa n'o ye furancɛ fanga ɲɛmaa ye colonel Assimi Goïta a bɛna baara belebele dɔ kolomo kari min bɛ kɛ centrale solaire kura jɔli ye Sanakɔrɔbakaw fɛ yen nɔ min bɛna kɛ jumadon mai kalo tile 24 san 2024 k'a daminɛ nɛgɛ ɲɛ 10 wagatiw la ɲɛgɛkɔrɔkaw fɛ yen nɔ n'o bɛ Sanakɔrɔba commune na hakilina jiginna nin baara ninnu ye fédération de Russie ale n'an ka jamana ka jɛɲɔgɔnya ye min bɛna kɛ centrale solaire belebele ye min ɲɔgɔn ka dɔgɔn an dafɛ jamanaw la min fanga bɛ taa jɔ fo mégawatt crête 200 la min baaraw bɛna kɛ société russe Nova Wind fɛ ka kɛɲɛ ni nin baara ninnu ye jamana ɲɛmaa n'o ye furancɛ fanga ɲɛmaa ye colonel Assimi Goïta a ko nin baara ninnu na kɛ sababu ye yaasa Mali bɛ se ka ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ kuranko ta fanfɛla la cogo min o de kama a ɲininen don Sanakɔrɔba n'a mara commune bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen ka bɔ yaasa ka se ka gouvernement dɛmɛ a ka nin baara ninnu na min bɛna kɛ jumadon mai kalo tile 24 san 2024 k'a daminɛ nɛgɛ ɲɛ 10 wagatiw la. an bɔra ka jamu yɛrɛ yira aw la sisan ni o ye
pano solaire olu dilanni an ka jamana kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ sanangɔrɔba ta o baaraw bɛ sen na ko o birikiden fɔlɔ o kan ka taa da jumadon ni ala sɔnna a ma jamanakuntigi ale fɛ nɛgɛ kanɲɛ 10 waati safo ale fana bɛ a la o de kama maa minnu bɛ yen sa ni sigiyɔrɔ bɛ olu bolo safo n'u y'u ka dugukolow san u ka sɛbɛnw bɛ u bolo olu lawulilen don nin waati in na nka u y'u sen don k'u bolo don yaasa u ni ɲɛmaaw bɛ se ka ɲɔgɔn ye cogo min fɛn ka fɔ u ɲɛna u bɛ min faamu o ma se ka ɲɛ sɔrɔ wulada in na sa min ye alimatu tarawele n'ale bɛ siribelakaw ka sigi la ale b'an ka kɛnɛ kɔnɔ ka se sɛnbara ma olu bɛna na ka na kɛnɛ in ɲɛnamaya madame i ni wula aw nana wulada in na an ka kɛnɛ kɔnɔ a diyara n ye an b'a fɔ k'aw bisimila sɛnbara oui Traoré alhamdulillah somɔgɔw bɛ di alhamdulillah depuis conférence de presse de b'an ni ɲɔgɔn cɛ dɛ o de b'an ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa aw nakunba yɛrɛ ye mun ye bi parce que an b'a dɔn k'a fɔ dugu bɛ ko la ko bɛ dugu fana na madame aw ye jɛkulu min ni aw ka yɔrɔ safo kɔnɔna na an yɛrɛ taara ka taa ɲɛda yɔrɔ k'a bɛ kalo 1 bɔ maa min b'a kan ne yɛrɛ t'a maa da dɔn parce que a ka ca maa bahirika ye maliyɛn minnu bɛ kɔ kan minnu bɛ kɔnɔna na jama baden de bɛ yen min sigilen don kɛnɛ in kan nka aw yɛrɛ balila k'a ye k'a fɔra ko u bɛna na taa pano solaire dilan yen énergie kan ka taa baara kɛ yen a waati aw tun y'a yirana k'a fɔ k'aw bɛna na wulikajɔ dɔw kɛ ka ɲɛsin faamaw ma yaasa u bɛ se ka aw lamɛn a ko bɛ cogo di bi ayiwa komi i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na aw bɔlen kɔ ye an ye wulikajɔ minnu boloda yanni aw yɛrɛ kun ka se yen o y'a sɔrɔ an ye bureau d'étude taara ka taa anw minnu ka information di anw minnu ma kelen kelenni minnu tɔgɔ tun b'u ka panow kan u y'olu dɔw wele k'a f'u ɲɛna ko recensement bɛ yen k'an ka ɲɔgɔn sɔrɔ an ka dugukolo fɔlen in kan donc an taara ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ u ye recensement kɛ recensement kɔfɛ an y'u ɲininka baara in ye mun baara ye u ko ko olu yɛrɛ ye ciden ye EDMSA fɛ o kɔfɛ an ye bataki ci EDMSA ma an y'o ci bataki fɔlɔ cira en date du 2 novembre kalo tile fila an y'a ci u ma walasa k'u ka an kunnafoni parce que an ye wele da k'an sɔrɔ k'an ka na ka na an recenser pour que k'u b'an réhabiliter donc o la u ma jaabi di an ma an seginna o kɔfɛ ka sɔrɔ ka relance wɛrɛ ci u ma décembre kalo tile 12 san 20 ani fila ani 23 kɔnɔna na salo donc o cile décembre la o kɔfɛ u ma réagi o bɛɛ la o kɔfɛ de an nana mɛn k'u bɛ fɛ ko ka baaraw daminɛ o de la an ye e yɛrɛ wele point de presse la le 7 mars 2024 donc o kɔfɛ tuguni an tilara ka segin ka bataki wɛrɛ ci o la an ye demande d'audience yɛrɛ de ci sisan ministre de l'énergie et de l'eau ma ani urbanisme fɛnɛ ma o kɔfɛ halisa an bɛ nin yɔrɔ in na an ma jaabi sɔrɔ tile fila in na tuguni anw sirannen don parce que anw ka dugukolo ninnu fosi t'an bolo n'o tɛ an sirannen don tuguni an y'a mɛn ko inauguration bɛ ta kɛ ni inauguration bɛ ta kɛ maaw ta yɔrɔ dilanna ka ban a fɔra ko inauguration bɛna kɛ komi anw mana se faamaw ma u tɛ anw jaabi an fɛnɛ mana min mɛn réseau kan an fɛnɛ bɛ wuli an fɛnɛ hakilina an bɛ baara kɛ ni o de ye sisan an fɛnɛ siranbagatɔ de wulila tuguni ka na sisan komi an ye batakiw ci anw bolo o de ye an ni jamana sariyaw cɛ kuma ɲɔgɔnya ye mais an ma jaabi sɔrɔ o si la o kuma na an fɛnɛ bɛna bɔlɔlɔ siraw kan komi an y'a mɛn bɔlɔlɔ sira kan cogo min na ko inauguration bɛna kɛ an fɛnɛ bɔra an fɛnɛ bɛna an fɛlaw yira k'an ka degun yira k'a yira jamanakuntigi bɛna taa kolobokari kɛ nka anw minnu sigiyɔrɔ don anw minnu dagayɔrɔ don fɛn ma fɔ anw ye hali sini an n'u ma segin ka kuma département minnu chargelen don a la an ye courrier ci u ma halisa fɛn ma fɔ an ye an ka ca torodo b'a la safo b'a la tasan b'a la ayiwa sɛbara an bɛ bɔ yen tuma min na o y'a sɔrɔ kɛnɛ in kɔni a lankolon don c'est vrai n'i ye madame Sidibe ka kuma lamɛn inauguration kɔni kɔrɔ ka taa kun cɛ n'i ma fili o ye ka taa yɔrɔ laban ka ban ou bien pose de première pierre de don
ani aw ka yɔrɔ mɔgɔ joli de b'a kan bi est ce que sɛbɛn b'a aw bolo min b'a yira k'a fɔ k'aw ta ye yɔrɔ ye n'o papiyew bɛ aw bolo wa. n bɛ foli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kassim yɛrɛ la kosɛbɛ kosɛbɛ ka cɛsiri la jamana ko kɔnɔna la an b'i fo kosɛbɛ sabu ka da la i bɛ jamanaden bɛɛ ye wagati min na i bɔra kɛnɛ kɔnɔna la ani sisan cɛ an ye kulekan dɔw bɔ k'a bila ka taa yɔrɔ caman na o kɔfɛ an ma sigi bilen an tilala ka lɛtiriw fana bila ka taa yɔrɔ caman na an ma jaabi sɔrɔ donc yanni an ka daminɛ n'o ye mɔgɔ dɔw tun b'an cɛ la ala y'olu miniji dɔgɔya donc an bɛ ala deli ala ka yafɔ olu bɛɛ lajɛlen ma donc n balimamuso y'a fɔ cogo min na c'est comme pose de pierre de kan ka kɛ o ye baara daminɛ de ye a nun fɔra ko baara tɛ daminɛ o ye mun fɔ an ye mairie kɔnɔna la ani an yalala ka se yɔrɔ mun na parce que an ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ mun kɛra u y'an dalajɛ mairie de kɔnɔ comme an y'a ye jama ka bon an yɛrɛ dama an commencera ka numéro échanger an ni ɲɔgɔn cɛ ka groupe créer pour que ka bɛɛ kunnafoniya bon mɔgɔ min bɛ groupe kan o de ka dɔgɔ mɔgɔ min tɛ groupe kan ye parce que an tun y'a mɛn ko 100 hectares bon a san tilala ka mɛn ko 300 farala kan k'a kɛra 200 hectares ye a bɛ ka caya ka taa a bɛ ka caya ka taa o kɔrɔ mɔgɔw bɛ ka bɔ aw kalama quoi mɔgɔw ka bɔ an kalama parce que an ye kunnafoni dɔw sɔrɔ k'a yira k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ ka taa sira labɛn fɔlɔ ko président kan ka na le 28 donc an ye mɔgɔ kura dɔw sɔrɔ kɛnɛ kan minnu yɛrɛ b'a kalama groupe bɛ sen na mais u t'a dɔn u bɛ don groupe la cogo min na mɔgɔ minnu ka yɔrɔ bɛ yɔrɔ la a bɛ se fo mɔgɔ 2000 ani dɔɔni ma bon an ye mun lasɔrɔ o bɛ dɔɔni bɔ kosɛbɛ fɔlɔ bon an ka wele kun tɛ dɔwɛrɛ ye n'i y'a mɛn jamanadenw de b'a kɔnɔna la n'i y'a mɛn marabaga fana de bɛ bɛɛ lajɛlen na donc an bɛ wele da kɛ ka kulekan bonya parce que an sigira ni safo dugutigiw ye an ni tɔrɔdɔ dugutigiw sigira an yalala ninnu bɛɛ da la kumakan mun fɛ u y'o fɔ an ɲɛna an ni maire fana kumana olu tun ye layiru ta ye k'a fɔ ko pose pierre tɛ kɛ ka sɔrɔ an ni faamaw ma sigi ka kuma ou bien an ma bila an ka yamaruya kan kɔnɔna la ani wagati fɛn mun ka kan o ka di an ma mais an ɲɛ b'a la an bɛ ka boli an bɛ ka taa yɔrɔ o yɔrɔ an tɛ ka jaabi sɔrɔ yɔrɔ si la an ye sɛbɛnw cari ka taa yɔrɔ bɛɛ la an ka kɛnɛ tɛmɛnenw yɛrɛ la e yɛrɛ tun bɛ yen ani journaliste caman tun bɛ yen bon wagati yɛrɛ kɔnɔna na an y'a mɛn ko kunnafoniw sera fo ministres ma yali kunnafoni ser'u ma ou bien a bɛ se ka kɛ mun kan ka hakɛ di n'a y'a sɔrɔ a kɛlen bɛ ka kunnafoni dɔ di président ma ou bien k'a lase a laseyɔrɔ la ko an ka hakɛw sarala n'an t'a kalama an kɔni tɛ dankari fanga la an tɛ dankari jamana na parce que an bɛ jamana sumali de nɔfɛ donc an bɛ foli kɛ président de la transition ye kosɛbɛ a n'a jɛɲɔgɔnw an b'a dɔn u bɛ baara mun na et puis degun fana bɛ jamana kɔnɔ an b'a kalama mais degun mana kɛ cogo o cogo n'i ye jamanadenw fana degun a ka gɛlɛya jamana ka taa ɲɛfɛ dɔɔni. donc sɛbɛn bɛ aw bolo aw ka dugukolo ninnu na. papier b'an bɛɛ bolo bɛɛ n'i ka papier don parce que n'i y'a mɛn papier b'i bolo i bɛ papier sɔrɔ sira dɔ de fɛ n'o ye mairie ye donc olu wulila o sera mairie mɔgɔw ma commission sera olu ma mairie mɔgɔw ko ten olu wulila ka taa kɛnɛ kan donc ko kɛnɛ mun ka di u y'o yira olu la olu ko baasi tɛ a la bon aw de n'u ye sɛbɛn di jamanadenw ma mɔgɔ tɛ yɔrɔ sɔrɔ ni papier t'a la o papier dɔ de bɛ d'i ma n'o ye sariya fana ka sɛbɛn dɔ ye k'a yira k'a fɔ nin dugukolo ye ta ya numéro ye nin ye donc bɛɛ ka sɛbɛn b'i bolo mɔgɔ yɛrɛ b'an cɛ la minnu ye juru ta k'u ka yɔrɔw jɔ mɔgɔ b'an cɛ la minnu ye u ka baaraw jɔ u ye mɔgɔw ka baara jɔ a mɛnna kosɛbɛ bon tiɲɛni caman donna mɔgɔ caman kunna dɔw yɛrɛ taara village la i bɛ dɔ kalama a kɔnɔna la k'a sababu kɛ gɛlɛya wagati ye parce que caman taara retraite la bon u ye juru dɔ ta k'u ka sow labɛn k'u taa u kun don suma la bon ala nana ni n'an ye u y'u ka baara jɔ a bɛ san caman bɔ juru karila mɔgɔ caman na caman seginna ka t'i ka so i ka village la i bɛ lafiya sɔrɔ yen nɔ yanni a wagati ka ɲɛnabɔ quoi an kɔni tɛ foyi ɲini jamana ɲɛmɔgɔ fɛ minnu bɛ fanga kunna bi an mago bɛ an ka hakɛ de la parce que olu bɛ ka taa pierre da an tɛ fɛn kalama la fɛn ma fɔ an ɲɛna fɛn ma yira an na kɔrɔfɔ ye nin parce que kuma ma ɲi da kelen da. ayiwa madame Sidibe i ye yɔrɔ dɔ fɔ i ka kuma kɔnɔna na a bɛ n'a fɔ yɔrɔ dɔw jɔra ka ban pewu so dɔw tun jɔra ka ban dɔw fana tun bɛ k'u ka so baaraw daminɛ o ko bɛna kɛ cogo di sisan. ayiwa o kɔni jɔlen don parce que bureau min taara recensement na olu kɛtɔ ka recensement kɛ u ye photow ta u ko minnu ka sow jɔlen don ani n'a sɔrɔ minnu ye baara kɛ k'ale yiri minnu turulen b'a kɔnɔ u ye photow ta k'u bɛ mɔgɔw indemniser ni bɛɛ ka baara kelen hakɛ ye u y'o de kɔni. n'i ye min don yɔrɔ la ko u bɛ expertise bɛ kɛ o wari bɛ lasegin ma k'a ta o don na k'olu bɔ don ka se bi ma ko mɔgɔ si kana baara wɛrɛ fosi k'i ka yɔrɔ la bɛɛ ka jɔ ye. donc n'i bɛ cogo min i ka dan ten donc photow taara cogo min na ko mɔgɔw bɛ bila u ka droit la n'o bɛɛ ka
wari min investira i ka yɔrɔ la k'u bɛ baara kɛ ni o de ye hali Sɛnpara y'a fɔ cogo min na dɔw ka cɛncɛnw bɛ yen birikiw bɛ yen samiya dun fana natɔ filɛ nin sanji bɛ taa n'a ye sanji bɛ taa ni cɛncɛnw ye a bɛ taa ni birikiw ye mɔgɔ t'a yɔrɔw la mɔgɔw bɔra siti kan ayiwa magosa kɔni caman b'a kɔnɔna na parce que mɔgɔw ka birikiw taara ɲɛti ka sɔrɔ fosi la bilen o ma sigi ka fɔ foyi ma deli ka tɛmɛ aw ni yɔrɔ jɔbaga ninnu ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ min fɔ aw ɲɛna aw ka se ka baara kɛ k'a fɔ nin bɛ tan aw ka se ka kuma ka ɲɔgɔn dɔn o ma kɛ o sigi ka fɔ fosi ma k'an n'u ni ɲɔgɔn cɛ Sɛnpara y'a fɔ cogo min na k'a daminɛ chef de village la olu kɔni ko k'u b'a kalama nka an ye faama minnu ma a fɔra ko EDM ka département min chargelen don a la an tagara cogo sugu bɛɛ la ka boli n'a fɔra ko u b'a fɔ k'an ka taa se i kɔnɔ ko département min occupelen don a la an bɛ taa yen ɲɛ tɛ sɔrɔ a la u b'a fɔ k'an ka taa an ka segin ka na k'u bɛ jaabi nin di nin don yen jaabi ma di fo an ye direction yɛrɛ to yen o de la k'an ɲɛsin ministre yɛrɛ ma ministre fɛnɛ m'an jaabi ka urbanisme fɛnɛ ministre fɛnɛ courrier ci o fɛnɛ ma o fɛnɛ m'an jaabi an ma mɔgɔ si sɔrɔ min m'an kuma ɲɔgɔnya ka hakilisigi d'an ma depuis le 7 mars depuis le 7 mars fo bi mɔgɔ ma sɔrɔ min bɛ se état ka structure foyi ma sɔrɔ min bɛ se ka an nasigi ka hakilisigi d'an ma ka a yira an na an bɛ taalen nin taabolo de la a bɛ kɛ tan o de kɔni y'anw yɛrɛ kamana gan k'an jɔrɔ an fɛnɛ wulila k'an bɛna an kumakan nabɔ ayiwa Sɛnpara an b'a dɔn k'a fɔ madame Sidibe bɔra ka mun fɔ sa o ye wulikajɔ ye ka ɲɛsin fɛnw ma aw yɛrɛ ka tɔn kɔnɔna na est-ce que mɔgɔ minnu ye du ninnu feere aw ma mɔgɔ minnu ye dugukolo ninnu feere aw ma maires ani dugutigilakaw est-ce que aw n'olu ye kumana a ko kan olu ye mun fɔ aw ye parce que olu de ye dugukolo feere aw ma normalement u k'an ka bila aw ɲɛ ka nin kɛlɛ in fana kɛ o ye tiɲɛ ye n'i y'a mɛn olu bɛ dugukolo fana feere ma o b'a sɔrɔ mairie de bolo je pense que n'u ye sɛbɛn dɔ d'an ma o ye mairie ka sɛbɛn ni sariya ka sɛbɛn dɔ de don donc dɔw ta bɛ balo la dɔw ta tɛ balo la mais sɛbɛn b'u bolo donc an sera mairie de ma mairie ko k'ale papier tɛ mɔgɔ min bolo u ye mun fɔ an ɲɛna dɛ ko parce que ko nin bɛna kɛ sababu dɔ ye ka baara nɔgɔya olu yɛrɛ bolo parce que ko dugukolo ko bɛ cogo min na ko caman b'a kɔnɔna la donc ko papier bɛ minnu bolo papier tɛ minnu bolo ko état ko k'a bɛ jɔ ni bɛɛ ka musaka ye mairie ko ten mairie y'o fɔ an ɲɛna o tun y'a daminɛ o y'a daminɛ o y'a sɔrɔ an ma journaliste wele ka se kɛnɛ ka fɔlɔ donc ko mɔgɔ si ka hakɛ tɛ taa jamana fɛ k'u ye mun f'u ɲɛna ko u y'o ye donc o de kɔfɛ an bɔra mairie la an ye réunion dɔ organiser an caman ni ɲɔgɔn cɛ après an sɔrɔla ka se dugutigiw fana ma olu fana ko nin kuma kelen de nana fɔ olu ɲɛna ko jamana mago sera yɔrɔ ma donc ko jamana bɛ fɛ ka kuranko ɲɛnabɔ ko a yirala ko ka bɔ Kamila ka na bɔ Sɛbɛnnikɔrɔ sira fɛ ka na Safo ka na Torodo ka na Tansan donc au début c'était un projet de 80 ou 12 hectares mais chaque fois a bɛ ka varier quoi dɔ bɛ ka fara a kan donc an y'an to la an nana sɔrɔ 100 kɔnɔ donc tout récemment an nana sɔrɔ ko 200 hectares bon mɔgɔ joli kan ka don 200 hectares kɔnɔna la hectare kelen n'i y'a ta k'a lajɛ terrain 24 de b'a kɔnɔ fɛn kelen na o hectare kelen terrain 24 de kan ka sɔrɔ hectare kelen kɔnɔna la lo o de kan ka sɔrɔ a kɔnɔna la donc e k'o jate minɛ hectare 200 e ko Safo yɛrɛ ma ta o la sa wa an n'a ma ta an b'a fɔ caman kɛra a la bon caman de ka baara jɔlen don caman degunnen don dɔw ka so yɛrɛ banna ka tɔ kɛ dɛrɛsinaji o kan ka yɛlɛma u ka yɔrɔ la mais baara in jɔlen don k'a sababu kɛ kuranko ye mais u ma se ka hali yɔrɔ yira u la nin b'a la nin t'a la u ma se ka fɔ aw ye fɔlɔ wa u y'o yɔrɔ dɔw yira parce que bɛɛ ma se ka fara ɲɔgɔn kan u yɔrɔ dɔw yira halisa k'an ka jamaw wele ka na mɔgɔ minnu ka yɔrɔ bɛ yen nɔ n'o ma se ka recenser ka fara kan an ka mɔgɔw wele ka na recensement la au début u y'a essayer ka mɔgɔw photo ta dɔw jɛra n'a ye dɔw ma jɛn n'a ye voilà donc y'olu ko ninnu kɛ ka photo ta ninnu ni fɛnw kɛ pour que k'a dɔn ko e yɛrɛ mais Sɛnpara ko daminɛ na o aw ni yɔrɔjɔlaw de tun bɛ ka kuma wa ou bien aw ni énergie de tun bɛ ka kuma wa ou bien société min ni marché b'ale bolo aw n'o de bɛ tun bɛ ka kuma an ka sigi ka fɔ fɔlɔ mɔgɔ min taara kɛnɛ kɔnɔna na n'an n'o ye ɲɔgɔn sɔrɔ mairie kɔnɔ o de ye bureau d'étude mɔgɔ ye n'u b'a fɔ NGRCO olu fana ko énergie de y'u bila baara la u ka se ka baara in kɛ ka mɔgɔw recenser donc an taara mairie fɛ yen an ko normalement ne nin bɛ kɛ papier dɔ de kan ka di comme une convocation ka di maire ma mɔgɔ minnu ka yɔrɔ bɛ ale ye maire n'olu ka sigi u ka kuma fɔlɔ yanni bureau d'étude mɔgɔw ka na se kɛnɛ kan o ye sariya taabolo ye ne ma fili donc n'o de kɔfɛ ne lajɛli bɛ kɛ ka recenseli kɛ laɲini ye mun ye parce que o décret bɔra ne kun y'a ɲininkali yɛrɛ kɛ décret bɔra par qui ko président de la transition est-ce que vous avez une copie de décret j'avais demandé ça
au début u ko copie b'u bolo qu'après u ka titre décret ça voilà ko b'u bolo ko bɛ tila ka yira la mais on n'a pas vu on n'a rien vu par la suite donc an kumana o la après olu kɔfɛ an tilala wuli ka jɔ wɛrɛ kɛ ka taa mairie ɲini mairie kɔnɔna la an ye mairie ka dangaw de sɔrɔ yen an sigira an kumana donc o fana ko k'an ka hakili latigɛ bon toujours n'a fɔra an ka hakili latigɛ an bɛ ka hakili latigɛ baara bɛ ka kɛ an ma fɛn mɛn fɛn ma di an ma an dun ka nafolo de bɛ yɔrɔ la jamana bɛ cogo min na bɛɛ b'a dɔn gɛlɛya bɛ yen nɔ donc ni gɛlɛya bɛ yen nɔ ni i nana dɔ ka hakɛ minɛ a ma ɲi jamana ma dɛ mais kɔsa in na a fɔra k'aw taara ministre ka da gosi ale ko cogo di an ma jaabi sɔrɔ an ye lettre de ci lettre de bilala ka taa structure ninnu kɔnɔna la parce que an ɲɛmɔgɔ ne ni mɔgɔ dama dama an farala ɲɔgɔn kan a dɔw u y'an bila ka taa fo kulu sanfɛ ambassade de la France la u ka bureau dɔ bɛ yen nɔ an taara yen olu y'an bila ka taa kulu sanfɛ an ye taa ni ka segin ko 2-3 ɲɔgɔnna kɛ an ma jaabi sɔrɔ a kɔnɔna la après an tilala ka taa ACI kɔnɔna fɛnɛ na tuguni an ma jaabi sɔrɔ a kɔnɔna la fo sisan ayiwa madame Sidibe bɛɛ lajɛlen bɛ jɔrɔ min na dugukolo ko la o ye nin n'a ɲɔgɔnna de ye tiɲɛ don aw ka ca dɛ ne t'a dɔn aw labɛnnen don cogo di ka ɲɔgɔn hakɛ dɔn ka ɲɔgɔn dɔn ka sɛbɛnw dɔn k'a fɔ ko nin ta ye nin ye nin ye tiɲɛ nin tɛ tiɲɛ parce que hali ne yɛrɛ bɛ se ka taa n tɔgɔ don a la k'a sɔrɔ n'an y'a mɛn ko anw dɔw mana mɛn ko bɛ cogo dɔ la n'a ɲagaminen don an ɲɔgɔnnaw bɛ se ka taa don a la munna danfara bɛ se ka danfara jumɛn dɔn aw ni ɲɔgɔn cɛ yaasa hakɛ ko la bɛɛ ka se k'i ta sɔrɔ n'a ko bɛna ɲɛnabɔ danfara b'a ni ɲɔgɔn cɛ parce que papiyew cogoyaw tɛ kelen dɔw ta ye lɛtiriw ye titiriw b'a la notification b'a la lɛtiri titiri ni fɛn olu ye bulletin fɛnɛ b'a la i t'olu fɔ fɔ an k'olu faamu jɔn bɛ jɔn di parce que a bɛ se ka kɛ o ko bɛ don o kɔnɔna na a kɛ kun ye mɔgɔw k'a faamuya i bɛ taa sɔrɔ lɛtiri i b'a sɔrɔ bulletin ye mairie ye bulletin b'a la hali cercle fɛnɛ b'a la parce que cercle mairie fana y'a dɔrɔn t'a la dɛ cercle de kati fana ka attribution caman b'a la awɔ fɛn dɔrɔn tɛ safo mairie dɔrɔn tɛ ayi cercle fɛnɛ ka attribution caman b'a la cercle ye dɔw di cercle ye dɔw di a ka ca bɛɛ ka papier kɔni b'i bolo min ta sɔrɔ la sira min fɛ mairie ta don cercle ta don olu kɔni papier bɛ bɛɛ bolo papier cogo tɛ kelen mun yɛrɛ ye dabali ban nin ko in na e min ye muso ye k'i yɛrɛ ye nin kɔnɔna na tan mun ye dabali ban mun bɛ k'i tɔɔrɔ bi min bɛ ka ne tɔɔrɔ ne bolo jamana ko la hakɛ ko de don hali décret bɛ bɔ ka sɔrɔ cogo di anw ka faamu na an ma mun faamuya décret yɛrɛ bɛ taa bɔ yɔrɔ la cogo di mɔgɔ minnu sigilen bɛ yɔrɔ la dɔw b'u ka so kɔnɔ déjà u logelen don foyi ma f'u ɲɛna wulili ko la fo ka taa se an baara yɛrɛ k'u baara bɛna daminɛ fo ka taa se o yɔrɔ ma anw de ma se k'o faamuya décret in du bɔra depuis février 2022 aw ma décret in sɔrɔ aw bolo la décret copie o bɛ yan nin nɔ a filɛ nin min b'a jira k'a fɔ ko yɔrɔ in don voilà hectare joli de bɛ décret kan bon o ma o précision da a kan ko safo de a bɛna jɔ safo de kɔni ye a fɔ ko mɔgɔw bɛna exproprier ka bɔ a kan pour cause d'utilité publique mais détail ba to o fɛnɛ kɔnɔna na ka di an ma o de la komi détail ba ma sɔrɔ an bolo o de la anw y'a ɲini minnu b'a baara in yɛrɛ la n'an n'u ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya u bɛ ɲɛfɔli k'an ye ka tɛmɛ anw kɔni dabali bannen don anw yɛrɛ jɔrɔlen don kosɛbɛ o de la an bɛ k'a f'i ye parce que an tila bɛɛ de bɛ location na mɔgɔw kun jigi b'u ka nin yɔrɔ ninnu de kan k'u b'a jɔ ka yɛlɛma a kɔnɔ n'a fɔra ko san 2 halisa an sigilen don an ye mun don a la k'an k'an jɔ fɛn tɛ fɔ an ye an tɛ wele fɛn tɛ sara an na o kɔni ye o bɛ mɔgɔ dabali ban n'a dun fɔra ko jamana kɔnɔ ko sariya jamana don o tuma an fɛnɛ nana k'an ma kasi de président de la transition na komi a yɛrɛ ko ni ko gɛlɛyara cogo o cogo an ka wuli an ka s'a ma an t'a dɔn an b'a lasɔrɔ cogo min na dɛ an ma se ka ministre yɛrɛ ye fɔlɔ an ma ministre ye kuma t'ale ma an kɔni bɛ tɛmɛ e de fɛnɛ ka sira fɛ an kunkan bɛ se ka mɛn an fɛ cogo min na a fɛnɛ ka wuli a ka fɛɛrɛ k'an ye an bɛ degun mun kɔnɔ denbaya ka ca an estimation min yɛrɛ fɔ n'i ye 100 hectares ta o bɛ komi 2400 yɔrɔ kɔni n'o o mana multiplier 200 na yɔrɔ kɔni mɔgɔ tɛ se k'o hakɛ dɔn o degun bonyana an bɛ degun kɔnɔ dɛ Sɛnbara i ko i ka kuma na ko bureau d'étude de fɔlɔ na o kuma na bureau d'étude kɔfɛ aw ni EDM ɲɛmaa fosi ma kuma nin ko in kan wa bureau d'étude kɔfɛ an seginna ka taa mairie de kɔnɔ ani maire kumana maire yɛrɛ kun tɛ maire ka dankanw de kun bɛ an sigira bureau kɔnɔ an ye dɔ fɔ donc ko k'u balila ka na ci olu kan k'u bɛna mission na ko weleli kɛra k'u bɛna mission na o kɛra depuis san jumɛn bon o kɛra 2023 in kɔnɔna la daminɛ kɔnɔna la août 2023 o kɛra an ka darajɛ fɔlɔ ye an ka fara ɲɔgɔn kan
mais o y'a fɔ projet in bɛ depuis Ibrahim Bokar Keita an bɛ dugawu kɛ Ala ka ɲin'a la donc depuis o ka wagati kɔnɔna la donc ko financement kun bɛ bolo mun kan a bɔra o bolo kan ka na yɛlɛma bolo wɛrɛ kan donc n'o ye Ala ye fanga kalifa mɔgɔ min na bi a b'olu ka bolo de kan donc an taara an bɔra mairie la an ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn an kan ka mun de kɛ sisan bon n'i y'a mɛn dugu maire b'a kɔnɔ mais dugutigi fana bɛ yen donc an wuli ka jɔ kɛ ka se dugutigiw fana ma u ka laɲini ye mun ye an'u ye mun fɔ olu yɛrɛ ɲɛna u sera olu ma ko jamana mɔgɔw sera yɔrɔ ma donc ni jamana mɔgɔw sera yɔrɔ ma foyi tɛ jamana sanfɛ mais k'u tɛ mɔgɔ tɔɲɔ k'u bɛ bɛɛ bila ka hakɛ kɔnɔna la bon anw ɲɛ b'a la kumakan minnu y'o fɔ olu tununna aw la cogo di ne bɛ fɛ k'o yɔrɔ in de dɔ minɛ aw minnu pere nana ka na o fɔ aw ye aw n'u olu ma se ka to ɲɔgɔn bolo cogo di pour que ka se k'aw ka hakɛw sɔrɔ olu bolo bon après l'information an y'a mɛn tuguni ko baara tilala ka bɔ ingénieur ko mɔgɔw ka bolo kan tuguni ko aw ni minnu fɔlɔ kuma na aw ni minnu fɔlɔ kuma na a bɔra olu fana marché bɔra olu ka bɔ olu fana bolo parce que an ka boliboliw la bureau kɔnɔna la ɲɛfɛla la an ye fɛn caman faamu kɔnɔna la parce que an ka taa ni ka segin la u y'a yira k'a fɔ k'olu ka baara bɔra la baara yɛlɛmana bolo wɛrɛ kan u tilala k'a fɔ an ɲɛna ko mɔgɔw ka hakɛ kan ka segin u ma fɛn fila de don n'i ye mɔgɔ wele i kan ka fɛn dɔ de fɔ a bɛ mun faamuya an ka yɔrɔ de bɛ yen mais aw ni ingénieur ko in ma se ka foyi sigi sen kan yanni ninnu ka a ka minɛ olu la an ma se ka foyi kɛ parce que an ye mun ɲini u fɛ an ka hakɛ fɔlɔ-fɔlɔ yɛrɛ ye mun ye a ka d'an ye ni jamana bɛ se ka taa yɔrɔ wɛrɛ la k'an ka yɔrɔ ninnu to an bolo o de tun y'an ka laɲini ye mais n'a tɛ taa a tɛ taa yɔrɔ si ko fo jamana mɔgɔ de b'a la jamanadenw bɛ lafiya sɔrɔ sababu min na o ye jamanaden bɛɛ ka laɲini de ye quoi mais o man kan ka kɛ dɔ ka tɔɲɔ sira kan donc an y'a ɲini n'an t'an ka yɔrɔ sɔrɔ an ka hakɛ n'a bɛ di a ka di a di wagati la parce que kuma dɔw bɛ fɔ bi sini a bɛ yɛlɛma donc an ka laɲini t'o ye donc u tilala ka sɔrɔ ka kuma dɔ fɔ an ye ko wari minnu kan ka sara mɔgɔw ye ko financement fɔlɔ kɛra fɔlɔ ka ban o dira jɔnni ma k'o binna banque kɔnɔ fɔlɔ donc ko yamaruya ma di fɔlɔ ko ka mɔgɔw bila u ka hakɛ kɔnɔna la bon o si t'anw intéressé la an bɛ mun ɲini jamana fɛ ani a y'a sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ mɔgɔw ka habitation tɛ yɔrɔ mun na u ka se k'anw ka yɔrɔ to an bolo o y'an ka laɲini fɔlɔ ye quoi mais n'an ma ɲɛ sɔrɔ o la ni an bɛ bila an ka hakɛ kɔnɔna la an ka bila an ka hakɛ kɔnɔna la wagati n'a kunba fɛnɛ na parce que dɔw degunnen don tɔɲɔ bɛ dɔw kan donc jamana nin kɔnɔ n'i ye dɔ tɔɔrɔ a ka gɛlɛn jamana ka taa ɲɛ dɛ i ko maliyɛn minnu bɛ kɔ kan k'olu fana dɔw b'a la a caman b'a la mɔgɔw bɛ faransi mɔgɔw bɛ amérique mɔgɔw bɛ comment dirais-je la Italie Algérie Allemagne nin bɛɛ mɔgɔw bɛ groupe in kan dɔw y'a daminɛ ala ye dɔw ka kalifa minnu la ani dɔw jɛra ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ dɔw fatura mais u somɔgɔw bɛ k'an suivre u bɛ groupe sanfɛ ayiwa madame aw ka laɲini ye jumɛn ye sisan an ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ o an bɛ laɲini min kɛ halisa Senfara bɔra k'o kuma kelen de fɔ u k'an wele k'an ka hakɛw da an ma u k'an wele ka bɛɛ ka hakɛ segin ma jamana ta y'a ka yɔrɔ ye siga foyi t'o la mais u kana an fɛnɛ dɔ tɔɲɔ ka mago wɛrɛ dilan n'a ye an bɛ degun kɔnɔ kosɛbɛ dɛ parce que caman de bɛ luwanse la wa minnu yɛrɛ b'a ka so jɔlen don olu yɛrɛ kamana gannen don olu t'a ka jugu ni anw yɛrɛ ta ye olu bɛ kɛnɛ kan u b'a kɔnɔ ka ban olu fɛnɛ m'olu labɔ kɔni ayi u ma labɔ fɔlɔ an ka information laban na olu ma labɔ dɛ u b'u ka sow kɔnɔ yen mais u ma labɔ Senfara kɛnɛ ka baara jumɛn de bɛ yen sisan komi a fɔra ko gabakuru fɔlɔ kan ka taa da jamanakuntigi fɛ kɛnɛ kana yɛrɛ bɛ cogo di bi bon ne ka olu bɛ ka mun fɔ aw ye minnu bɛ ka t'olu labɛnw kɛ parce que aw ni mɔgɔw bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ fana oui effectivement ne ye information sɔrɔ avant-hier n kumana groupe sanfɛ n ko n y'a mɛn président kan ka taa le 28 mai n y'a mɛn ko mɔgɔ dɔw bɛ ka ɲɛbila kɛ pour que ka taa yɔrɔ labɛn président ka tagali la parce que n'i y'a ta k'a lajɛ jalakɔrɔji sira in a tiɲɛnen don kosɛbɛ donc an b'o weleweleda fɛnɛ da jamanakuntigi fɛ sira in bɛ se ka dilan cogo min na ka taa bila goudron na ban voilà comme président tɛ yen o bɛ se ka sira labɛn cogo ɲuman dɔ la président b'a fɔ k'a ka ɲi donc n'ale taara voilà a k'a dɔn k'a fɔ sira in ma ɲi degun bɛ mɔgɔ caman ka sira in ma ɲi ni sira in sera ka dilan anw mɔbili kolontigiw kɔni t'a kɛ siɲɛ fila o ye tiɲɛ ni sira in sera ka dilan a bɛ nafa caman se jamana ma donc n'u ye sira dilan k'a lalaga k'a bila kɛrɛfɛ ko parce que masakɛ bɛ na ne masakɛ tɛmɛna u bɛ tila k'u ko don sira la a dɔw bɛ ka taa sira de dilan u b'u ka sira de labɛn ko parce que président bɛ ka na o ye laada y'an fɛ yan donc mɔgɔ dɔw sɔrɔla an ka groupe kan minnu taara kɛnɛ kan u y'u gɛn u y'u gɛn olu ko ko n ka yɔrɔ bɛɛ ko non ko o tɛ yen fɔlɔ k'u ka taa fɔlɔ ko o baara ma daminɛ k'u nana n'o minisiri dɔw ka yɔrɔ de lajɛ u y'o de fɔ an ɲɛna mais nous an tɛ se k'a fɔ k'an b'an ka kala turu o la quoi parce que politique don quoi
essayer kɔrɔ fo faamuya donc après ça olu ko k'olu gɛrɛla ɲɛ bɛ chinois dɔw la u bɛ labɛn dɔw la n'u yɛrɛ ka tradition labɛnw ye kɛnɛ kan yen nɔ donc pick-up tɛmɛna wala ka kɛnɛ ɲama fifa pick-up tɛmɛna gendarme ni sɔrɔdasiw olu bɛɛ tɛmɛna mobili la donc ani u ka mansinw fana tugur'u kɔ donc jamanadenw duguladenw n'o ye bɛɛ ja wulila mɔgɔw wulila ka commencer ka gɛrɛ n'u y'i ye mɔgɔ kelen mɔgɔ fila u bɛ gɛrɛla k'i ka taa ka bɔ yen donc ma ɲɛfɔli kɛ donc an kamana gannen don mais dugutigilakaw ni fɛnw fana u kan ka kibaruya d'olu kɔnɔ ma parce que u tɛ se ka na nin baara kɛ n'u m'olu informer ani maire bon olu y'an ka numéro minɛ ko ni kunnafoni mun bɛ k'u b'an wele ma fɛn f'an ye bilen ay machine tɛ se ka na k'a sɔrɔ olu m'a ladɔnniya o ma foyi fɔ an ye o bɛ se ka kɛ a bɛ se ka kɛ u informera mais olu kɔni ma foyi fɔ an ye dɛ olu parce que mɔgɔ tɛna ni nin donni kɔni bɛ i ka yɔrɔ la e maire kɔni k'u m'a f'i ɲɛna ko nin bɛ yen wa an kɛtɔ ka point de presse kɛ an ye safo mairie fana ladɔnniya a la comme quoi an bɛna taga ka taa point de presse kɛ yɔrɔ la nin na an y'o fana kɛ mais halisa an m'olu fana ka action posé u ma fɛn na an fan fɛ ka fɛn fɔ an ye fo bi donc maire yɛrɛ tɛ ka o jaabi tuguni ayi olu yɛrɛ anw kɔni kelen ni anw de ni ala de an ni ala de don nin ko in na sa o Kasim ni ye jamana situation ta lajɛ k'a lajɛ bi depuis jamana mara daminɛna fo ka na se bi ma jamanadenw ma muɲu mɔgɔkɔrɔ ka tɛmɛ président transition kan fɔlɔ a ma kɛ ka sababu kɛ degun min bɛ jamana kɔnɔna la an b'a dɔn sɔrɔdasiw ka cɛsiri ye fɛn min y'a kɔnɔna la u bɛ ka baara min kɛ an ɲɛ b'a la mais a ka d'an ye toujours u ka baara ɲuman kɛtɔ dɔ kana tɔɲɔ a kɔnɔna la quoi i tɛ se ka jamanaden bɛɛ sago kɛ bɛɛ b'a dɔn kuranko ye priorité ye bi jamana yɛrɛ kɔnɔna la parce que i y'a mɛn mɔgɔ caman ka nafa sɔrɔ sira de bɛ kuran na kuran tigɛra foyi tɛ ka marché bilen donc f'u ka jateminɛ de kɛ n'a ma ɲɛ o taara bɔ anw ka yɔrɔ kan donc olu k'u ka baara daminɛ a bɛ se ka kɛ ni président yɛrɛ tɛ nin kalama a bɛ se ka kɛ n'u kɛlen bɛ ka cikan fɔ ka président ye k'a fɔ k'a ɲɛnabɔlen don an ye bɛɛ ka hakɛ bila a la o bɛ se ka dun sira dɔ fɛ an t'a kalama o bɛɛ bɛ se ka kɛ donc an nakun tɛ dɔwɛrɛ ye an nakun ye makasi de ye ka ɲɛsin président ma ani jamana ɲɛmɔgɔ ala ye mara kalifa mun ma bi olu bɛ yen bi sini a bɛ kɛ cogo min na ala de b'o dɔn quoi donc u k'u kɔfilanna an mago b'an ka hakɛ la an bɛ se k'an ka hakɛ sɔrɔ cogo min na bonya kɔnɔ ani karama kɔnɔ. ayiwa an y'a mɛn k'aw bɛna conférence de presse kɛ tuguni o bɛ don jumɛn ye. an bɛna kɛ don nata ninnu na n'ala sɔnna a ma an bɛna conférence de presse kɛ don nata ninnu na. u bɛna n'aw to yen an taara kɛ yɔrɔ min na kɔrɔlen aw ka se ka yen sɔrɔ. ko mun bɛ sen na nin ye e k'o n'a to an ka gɛrɛ an ka dugukolo yɛrɛ la bilen. k'a fɔ ne ma d'a la ko nin t'a minɛlen yan n'a yɛrɛ pepewu sa ma d'a la n'an bɛ se ka taa yen dɛ an kɔni b'a lajɛ n'an bɛ taa an ka kɛnɛ kɔnɔ tuguni u k'a dɔn ko nin de y'an ka kɛnɛ ye n'u ma sɔn an ka gɛrɛ an ka kɛnɛ na jamana ta y'a ka yɔrɔ ye an bɛ se ka ɲɔgɔn dalajɛ yɔrɔ min na an bɛ ɲɔgɔn dalajɛ yen tuguni halisa an b'an ka weleweleda kɛ a bɛ se ka mɛn cogo min na a ka mɛn ten n'ala sɔnna a ma. ala sɔnna a ma kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo Sɛnpara yanni an ka kuma laban di madame Sidibe ma. bon Kasimu toujours an b'a fɔ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn kosɛbɛ kosɛbɛ e yɛrɛ ye précisément parce que an b'a ye jamana in kɔnɔna la journaliste ka ca mun bɛ dɛsɛbagatɔw ka wele laminɛ a ka dɔgɔ quoi i ye baara caman kɛ jamana kɔnɔna la i ye mɔgɔ caman dɛmɛ sira dɔw fɛ a ma se an k'olu fɔ quoi mɔgɔ minnu bɛ ni fantanw ni dɛsɛbagatɔw n'u kulela ka s'i ma i b'a problème ta ka k'i yɛrɛ ka problème an b'i fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ala k'a fari si kunna ala k'i kisi k'i tanga ala k'i bolo mɛn i ka baara kɔnɔna la parce que jamana kɔnɔ a ma nɔgɔn n'i kumana dɔrɔn ni min farati i b'i yɛrɛ sɔrɔ minɛn dɔ kɔnɔ kosɔn i ka laɲini t'o ye quoi n'i y'a mɛn journaliste a bɛ yan jamana ni jamanadenw de kama bɛɛ de kama mais bɛɛ t'a faamu caman journaliste kɔnɔna la u t'a dɔn journaliste nafa ye mun ye quoi o y'an ka faamuya ye donc an bɛ folikan kɛrɛnkɛrɛn e yɛrɛ fɔlɔ ye i ka considération na jamana kɔnɔna ni jamanadenw ye o kɔfɛ an bɛ folikan lase président de la transition ma Assimi Goïta a bɛ ka baara min kɛ jamanaden bɛɛ ɲɛ b'a la wa jamanaden bɛɛ bɛ k'a soutenir mais ni jamanaden bɛɛ ɲɛ b'i la jamanaden bɛɛ bɛ k'i soutenir i fana ka jamanadenw lajɛ an b'a fɔ a tɛ k'an lajɛ dɛ a ka bɔ a kalama a ka bɔ a kalama nin bɛ nin ko in kɔrɔla la voilà a kɛ kun y'o de parce que kuma bɛɛ ti fɔ faama ɲɛna o tɛ kuma bɛɛ lase mun ka di faama ye o b'o de yira a la mun bɛ faama yɛrɛ nisɔndiya o b'o de yira faama la a bɛ se ka kɛ i b'a fɔ n y'a fɔ n ka kuma daminɛ na cogo min na a bɛ se ka kɛ a fɔlen don sanfɛla yɛrɛ la ko nin ko bannen don bɛɛ bila i ka hakɛ kɔnɔna la mais n'aw ye nin kɛ tan ale na bɔ a ko tiɲɛ a bɛ bɔ fɛn caman kalama donc o kɔfɛ an bɛ jamana ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo ani kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɔgɔ minnu bɛ k'an dɛmɛ a n'an balimamuso yɛrɛ alima a ma nɔgɔn dɔɔnin quoi surtout muso kunda depuis baara in daminɛna a bɛ cɛsiri la an nɔfɛ kosɛbɛ su ani tile a bɛ fɛn caman na
donc an bɛ foli lase o bɛɛ lajɛlen ma. Ayiwa, diyara ye. Wa salamu aleykum. Mara welekan min b'i bolo ka ɲɛsin jamanakuntigi ma surtout aw minnu ye musow ye n'aw bɛ nin ko in na a ka se ka aw lamɛn aw ka bila aw ka hakɛw kɔnɔna na ko tiɲɛ ka se ka dɔn min ye maa o maa bɛ yen n'o o ka sɛbɛn b'a bolo a k'a dɔn k'a fɔ ko degun bɛ mɔgɔ dɔw kan tiɲɛ don an bɛɛ bɛ kulela kuran ko in na ni pano in yɛrɛ sigira yɛrɛ a ka di maa fɔlɔ min ye o aw yɛrɛ ye parce que aw fana b'a fɔ k'a fɔ ko anw fana sababuya la anw sɔnna nin don ka nin di nin ka kɛ ka jamana fɛ nka o fana jamana yɛrɛ ka décret b'a jira k'a fɔ aw kan ka bila aw ka hakɛw kɔnɔna na pour que aw fana ka taa yɔrɔ sɔrɔ min b'a to aw bɛ se k'aw ka siniɲɛsigi kɛ yɔrɔ min na sutura la kumakan laban jumɛn b'i fɛ n'o ye kumakuncɛ kuma ye. An bɛ foli de kurakura halisa e yɛrɛ ye ani i ka jama i ka cɛsiriw la halisa an bɛ jamanakuntigi fana fo ka marabaga bɛɛ lajɛlen fo ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo foliw kɔfɛ halisa an bɛ hakilinaw de ɲinina faama a k'a yɛlɛma k'an hunanga lamɛn a k'an hunanga lamɛn dɛ parce que nin tɛ kasi ye bilen nin tɛ jɔrɔ ye bilen nin tɛ hami ye ni problème b'i da la i bɛ ka boli ka se yɔrɔ o yɔrɔ ma ni i tɛ ka kundo yɔrɔ sɔrɔ i tɛ ka kunfɔ yɔrɔ sɔrɔ a bɛ mɔgɔ tɔ hawuja i ka gɛlɛya kɔnɔna na donc an bɛ hunana de an bɛ degun kɔnɔ an bɛ kamanagan yɛrɛ de kɔnɔna na fɛn ka fɔ an ye jamanakuntigi i k'a lajɛ i ka fɛn fɔ an ye n'i ka jama i k'an ɲini k'an yɔrɔ ɲini an yɔrɔ dɔ man go bilen parce que an nana bɔlɔlɔ sira min fɛ hakili la n'aw tɛmɛna kasi min fɛ a b'an nasɔrɔ k'an kuma ɲɔgɔnya a k'an bɔ an ka degun in kɔnɔna na an degunnen don dɛ famille ba caman kɔni o tɛ kodenni ye jamana kɔnɔ bi dɛ gɛlɛya bɛ sen na an ye minnu sɔrɔ k'o fara fara ɲɔgɔn kan k'an bɛ bɔ luwanse la ka taa yen n'a fɔra ko fɛnɛ nana minɛn na fɛn tɛ ka fɔ an ye halisa aw kuma na jamanakuntigi an b'i ma halisa n'i ka tiɲɛ ye n'i ka jamanakuntigiya ye i ka hakɛw tila cogo min na o kuma i k'an ka hakɛw d'an ma o cogo la an ɲɛ bɛ e de la e de y'an marabaga ye bi o de tun bɛ ne fɛ aw bɛɛ lajɛlen hakɛto bɛ kuma la kuma ma nɔgɔ ka yafa ma ni donna min gasi la i Tarawele i Sidibe kuma ɲɛna c'est vrai an b'aw fana fo n'Ala sɔnna a ma conférence de presse ni o bilara don min na an y'o kɛnɛ kan ni kɔni ye ɲɛbila ye parce que an y'a mɛn k'a fɔ ko Sanankɔrɔba ta o baaraw kan ka kɛ jumadon ala nin kalo in tile 28 aw fana ta kan ka kɛ a bɛɛ lajɛlen ye panneau solaire baara kelen ye ministre fana n'o ye Babinu ye a fana tulo bɛ musow kɔni kumakan na fɛn bɛɛ lajɛlen tɛ sanu ye fɛn bɛɛ lajɛlen tɛ wari hali jigisigi a ye na an ka kuma nin ko in bɛ taa nin degun ni nin degun b'a la o bɛ fɔ mɔgɔw la labɛn dɔ ka kɛ ka fɛn dɔ fɔ mɔgɔw ye nka mɔgɔw tɛ lamɛn o man ɲi ɲɛmɔgɔ kɔni a ko gɛlɛyara cogo o cogo a tigi sigi k'a lamɛn karisa jɔn ko ala anw nana sɔrɔ nin ko in bɛ taa hali n'o y'a sɔrɔ aw nana sɔrɔ wari in dunna de a y'a fɔ mɔgɔw ɲɛna anw kɔni nana sɔrɔ nin bɛ taa nin bɛ taa nin bɛ taa yɛlɛma min kɛra an bɛ se ka mun kɛ a k'o kɛ o ka kɛ jigisigi kuma ye an b'o ɲini ministre fɛ a k'o kɛ jamanakuntigi fana b'a dɔn k'a fɔ n'a bɛ nin kalama a tɛ kɛ tan n tigɛlen don o kan nka sisan a bɔra a kalama a k'a jija k'a dɔn k'a fɔ fana ko maliyɛnw u dalen don a la cogo min na a k'o danaya kelen minɛn fa nin ko in fana hukumu kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bila i ka hakɛ kɔnɔna na cogo min Basakɛ i Danbele k'i fo k'i waleɲuman dɔn Falaye Keyita k'i yɛrɛ fo min ye madame Sidibe Alimatu Tarawele k'ale fo ka taa se Sɛnpara ma n'Ala sɔnna a ma Kuyate ale fana kun kan ka kɛ kɛnɛ kan nka an m'a ye bi siɲɛ wɛrɛ an nana ɲɔgɔn sɔrɔ ala ka su hɛrɛ caya sini kɛra laban ala k'o dama ala k'an ka jamana basigi ala k'an ka jamana kɔlɔsi a k'an bɛn sini ni ala sɔnna a ma.